sanan ka temenni har biayatul kursi asarahuma ba donc an ko tinya ni abora yoro yoro sere ma ikamina tinya bora musiki de fe aseri ma amina ni tinya de do tinya bora yahuda fe aseri ma ibamina tinya bora nasara de fe na aseri ma ibamina tinya bora har bidia mo de fana fana na aseri ma iba ka tinya imina nyagambi dobe mo do boro ya ni ko kana bidia mo lame kana takala bidia mo la uba fo ko ci de nya hari setan ka tinya mina ko kata kala fe ko na ye tinya min fo ibo mina ni min te tinya ibo toye do to fo woni nin te kelenya tinya na foye kuma na foye ko karase nin fo bidia mugodo aha bidia mugodo de men nin kuma mi fole na ya fo tinya do ani kata tinya nyina fe kelendo wa bidia mugo kana ima ka tinya fo iye ube aye tinya fo asera ima ani kata tinya nyina fe ko kelunte mo kan ni yoro fam shaytane nana abu hurata made eska abu hurata tara sigarede shaytane de nana abu hurata makafu tuma me abu hurata ya fo ciden fana ya Allah se cide ma ciden ko galon tigala de me aye cinya fo ninye donc ni wa mushriki mi ni kuma do sere mo ko mushriki do ya fo ube mushriki do nani ma ye kuma do fo ibe se ka fo ana ka mushriki abe mushriki do de me aye nin kuma min ko ni fo cinya do ana ka yahudiyaw na yin kuma min fo cinyado ana kan nasaraya ayin nin kuma min fo cinyado ana ka bidiya ayin nin kuma min fo cinyado o yere na serima me ete ta nyina fere e kana ta mushriki fe ko be ta cinya nyina fe e kana ta yahudiya fe ko be ta cinya nyina fe e kana ta nasara fe ko be ta cinya me na e mada ye cinya fo ba mina ani ka ta cinya nyina fe ko kelunte mo ko kan ni famu parce que nya babe mo munum be Salafiyyah contrôle ko sarafu ko ba ke kam mo lagosi munu nye bidia mo nyagambi nyokona munu ni bidia mo nyagambira ko ba ke ku lagosi ko men ni uyu nyini ka fana ko yala be daga ika salli bidia mo ko fewa ku be bidia mo bo nyokona ko ba fu min ka bidia ya kafiriya kana salla ko fe min ka bidia ma lagosi la miya kono ika salla ko fe aleka kuma lanyine muni donc telim anke tanke awu ko min ka bidia ma labo islamia kono salla ko fe wala min ka bidia ma labo islamia kono anya kan bi nyogona akoma kuma lanyine ten nyewa utekelenye ini mo ka nyogo nyagam bi nyogonya abe kuma nyogon fe abe yele nyogon fe abe baroke abe nisunja nyogon fe ka ke komi atigite filibantiala te bidiala ani salli yoroti mbolo jama salli yoroti mbolo jama salli ye wajibi yen kanka ke bidia mo ko fen ka bon katin kaso ani kam mo nyagambi nyogona abe baro nyogonya ke tego be di nyogoma abe nyogo ambarase we kelenya wa mo be marase nay ni ay ani karasabe baroke ni na ani karasabe donka bola ni na ani karasabe sigi be nyogon fe fende ta ka bidiala wede kam mo trompe ani salli yoro tembolo jama salli yoro tembolo nin ka bidia ma labo islamia kono jama salli min yi wajibi kan kata ke akofe min te faraka ka bidia la nin salli ran ka bo ani ana ka ke biro kelen kono anya gambira nyogo na ko kelunte nin ka fam asabana do beta dilo ko ni imamu na Bukhari na hadisa tugu fule ku ye hadisa do mina bidia mo la ube fana fo kam go nyagambi kalandewun ka kitabu do nyini al-libabu min majmu' nasaihu wa tawjihati ash-shaykh Rabi al-Madghali nin kitabu nyuma Rabi al-Madghali ayen nasiha min ke sababu ye ayen nasiha ke sababu ye woyo nasiha de faranyon ka ke kitabu jiju fulo bora fulana mabo kitabun kanyi kosobe kalande mbole ka muraja ewo nyini kali chama mba kono fana na yen nasiha in kofe ibe keso posa mabu jabi al-libabu min majmu'in nasaihun wa tawjihatin ash-shaykh Rabi al-Madghali lil sabab o kitabu kono ya Rabi al-Madghali nyininka dem senu ya nyininka ko uko ewa bidia mugo ko ambese ka ko hadisa tugu ye hadisa mina bidia mugo la bidia mugo ambese ka hadisa mina la ambese ka kalala ako bidia
ewa doni ke bawo ye bida mo tila kata tila yoroma saba min ka biriya balla bo silamiya kono ka kafiriya ite foyi mina wala hadisa siguma hadisa simina o bida mo sugula bal hadisa tigu tilela o bidia mo sugu tumbu mina ku fagade tuma mi se tumbe silamawe ni nye hadi ewa bidia mo folay hadisa tigu mam hadisa simina nim bida sugu mo sugula min ka bida balla kafiriya mana munum be akaburu jani kantigeli ke suye ka dafale ke suye minin ka bide wulude sirkuya hadisa tiguma hadisa simino bida mogola kele fulanna munun ka bida mogo min ka bida ma labbo silamiya kono uyo tila yoroma fula bida mogo na be woleli ke kata ka bida ma har ni hadisa doni ba bolo uma hadisa min otigla mola mogo be woleli ke kata ka bida ma hadisa temina ola parce que abese ka ya ka bida do soriku ka soroita kalama hadisa tiguma hadisa simino o bida mo sugo fanala nimbe wolel ke kata ka bida mo sabana bida mo do bida min ta labbo silamiya kono me adda de lenda ka bida ka fana cinya tigi do jamfantite ate galotige bida ba bolode me ate wolel ke kata ka bida ma adda de lendo ate mo si wole kata ka bida ma et puis ka fara ka cinya tigi do abe cinya de fo ate galontige cinya tigi de do ate galontige mogo min do abesira alanye ne bidia ba bolo ate wolede ke kata ka bidia ma hadisa tigu ni bidia mogo sugu ye hadisa mina nunu de la tuma mi darura nana doni sorolu boro hadisa munun bu bolo nyogo nate soro mogo were bele nu ulute ne bidia min bu bolo bidia udade lemba ka tinya tigu de do ute galon tigu ute wolede ke katu ka bidia ma hadisa tigu ye hadisa mina ni bidia mogo sugu de ma ulu nan ka bida mo yekele nunu be sika galo min tige kami wote sekata mo be ulu de nyakambe nyogonya o ka fembe hakilina ni ngalon tige donc anye min fo ni ronya anye nin tembe ko ni rola parce que nan temeta uba fo wala ulu mum ba fo de kana bida mo lamede kana bida mo nyakambe atenni nyewa u yere ma de la fo sa ci de ma setane ka ewa cinya mina wa setane de wa ube bida mo de ci de mata cinya nyini setane fede anana ma de akwa yemmin fo galon tigala do me ona ta ma ama fo yemmin fo cinya do tew amada do ka ko galon tigala de ngalon tigala no me yemmin fo ni cinya de do wala mo kan ni faragudo bidiya mo nani ma ye cinya fo nka cinya mina ube bidiya mo ye cinya do fo atara ka senne ma nka fo bidiya mo de me yemmin fo ni ye cinya do anin ka tafe ko mbeta cinya nyina fe ko kelewunte ani fanan ka nyagambe nyogo nyambe nyogo mbaro nyogo nyambe nyogo embrasser mogo nyana ne ko ne sunna mode ale ko ale be bidia de la ambe biro kele na ambe nyogo embrasser ambe ewa nyogo mbaro nyogo nya fo ambe yele misanu ke nyogo fo te kele nyede ni nye sunna karili de ani ka mogo trompe nuye ani ku ka bidia nyaga ubolo ko kele wonte sanan kateme anye ni faram fansiake na kadiye aba ayorotiga aka ajense u kana sunna demsenu salafo demsenu ani mogo min ba fe kado salafiya wala numa famu soro kana tu nyagambi komi wakati sera ya subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk